sariya bulo jamkan la jabaga Sheriff la jabaran soka ama fuka walinyando kuni an sigilen sariya bulo jamkan keneka abe sanjamambo angunye afo kalairu tawo ka fo minye Mali Cour suprême ye ngo ana chibloma dona tawla mimi ka sababu unana ana do ka fo nin kristo bayin monedo fanga jumon ba bolo abila soro chugo jumona ma sugu jumon mita anyama bi ala ya latige ma be ambolo koro be mimi na wala leke anye wala sanen aw anga bo kumbana ka sabuke abina munu nya fanyana Cour suprême du Malika. Le thème du jour, les missions de la Cour suprême du Mali. Maoulele au Kanaka, M. Noum Boire, secrétaire général de la Cour suprême du Mali. On a les vignerons fait nous comme ka Keni mini Cour suprême présent ka Yamaruaye, aka Yamaruya doit tobi, Segal no secrétaire général de la Ambolokoro. Ola docteur Fatoma Tira, anga folibi sama, aka dia ka se Cour suprême ma bela genema. Le parquet général, ambo bela genefo, mini M. Mamoudou Timbo. Amé année aka ma bela genefo. Les maïsara du siège et du parquet, le greffier en chef et ses greffiers, anga folibise non bela genema. Greffu ma bela gene anga amu foko walimando. Nanyina namunko oye babu ne asikjuwe note hakilna la nyine mi ode anga seka bela gene nga folike nkenenka. Chaki da bayin ne ala sona bi lairu min hundara awye o lairu wona na bo asra fa bi. Ami bo jabaranu nyama bi kuma ana do ka fo ni kristo bayin joro jumeme ala anga jamana ngonnana. Ola nebe salendo ni kenenga ka sabuke anga bi mawulele ale yere ye nga maître de stage ka to tribunal administratif la Bamako le tiabe de Bamako ngera ka stagiaire ye no ola mado termine do bi atna no foito mo nyefe wala wala numa ona do kula ne ba fo awnu che aw ka dana kura la Sheriff la jabaran soka jango jamkan sariya blo ola soni ame do babu kono ananga mawulele inshallah. Halsa ka folin dana kura aw yoro ina fayin jamkan damene chogomuna ka nundo ni hakilna munye o de Mali Cour suprême ka baray na on ko les missions de la Cour suprême du Mali bara dum meno ni o kalifalen wala akanga muni ke babu be o de kabi e min de sariya don aka chala fe bi etna machine ngable Cour suprême alere chagda jume critique soba jumene do ne ala sona ano do ka sabu ke mawlulen ka wala luye. Monsieur le secrétaire général, ami foki walimando angu yalla nyini sante malona wala sa ka were so ni kenenka la ka latiko bora ka bi enana minye présent ka yamaru kono wala sa kana ngani ngalu jabi ayo o disponibilité min ta awnye jamana de unye wala sa kana kuna foni numanduma ame aw fuka walimando ba sumo be ka kene basi foite basite ba fana be aw fu kosebe ay selim kam ka wala saka an wele angana kana aw jabi kam go kuna foli ka jamana do kuna foli aya Cour suprême yoro mi aya akabara mu ye ka se o di jamana do ma aya ayo akila mamuta a jaranye an fana ba fula aya amba an lamé ba je kulu fana mu fu uka kluma timnajala aya numina an lameni munke bon pour que fana se ka famia soro ajaranye an baw fu. Merci bien. Wala bi an goni me a sebelen ye kuma na me teme jango bananga bugo yoro la kata tribula ama sebelen la Cour suprême du Mali o ama fe ka do ale yere ye critique so fasugu jumay aya Cour suprême ye yoro e mumbe sharia so be sanfé parce que Mali sharia so kacha donc sharia do be o ye jamana do ni yere ñon ci kiri o kiri tige o be di section judiciaire ma bon muye jamana marabaw ni jamana do nga akew kiri o fana o section administrative o sabana o ye nafolo ko kisay donc jamana do nga war ko be do damu fe dépenser munu mi ke aya o fesseli o fana be section de comptable donc Cour suprême de be ni yoro saba be sanfé donc ale de be ni sharia ke aya jamana do ñan che kiri jamana do ni marabaw che kiri ani marabaw yere dama che ani nafolo ko kisa o be kiri de be Cour suprême bolo aya ambe banaka bugu ambe boli bon aya donc bulo fara saba de bala
donc section judiciaire, section administrative et section de compte. Bon, elle est créée là en 1961, mais c'est ça, en 90, section de contentieux, section constitutionnelle Kumbala. Au Borala, qu'on fait, c'est ça, enfin, la constitution courant votera, section de compte qui a boala, on a qu'à demander critique à soi. Elle est critique à soi, sans fait. D'accord. Critique à soi, sans fait. Ok. Monsieur le secrétaire général Adjaranye, Ami Foki Walimando, Bini Anyata Kalaje, Aireba for Nazarakanate, ou l'organogramme du service. Wananyata Kalaje, Kursperam Yereka, Sigicho Laje, Barabiga Kechum, Nafone Daserama, on Danyado. Ango de ma foi qu'on fait, a mettre na ma foi qu'on fait. Mais à ma fait bit, ma becca doc à Fonia Sigitoué. Alors, on a besoin de la présentation de l'organogramme même de la Cour suprême. Bon, Cour suprême, il y a président B, Cour suprême président B, Akadanga B, secrétaire général B, ou le présidentiel, Cour suprême présidentiel. Nous, Bora Fana, section B, il y a une section Sabamoufo, section judiciaire, section de compte, une section administrative, ou le B. Mais parquet général, au Fana B. Parquet général B, greffe B. Donc, nous bébé Cour suprême kono. Gestionnaire Fana B. Gestionnaire, allez de la Foloko, Sarako ni fait nous, allez vous faire. Maintenant, nous avons fait Adjaranye. Ni inte gestionnaire ko inchana, we pa mfana ko na unka kwanda tetaoka. Anga jatemina tetaoka. Ala ne sabula bi anya doka fo gestionnaire fana meno. Adjaranye. Ola bi ni anye allaje. Cour suprême yera la soroli. Aw ko ta ka sariya mana ko le mode de saisine. O ni bita on me kriso munya do o de commune 1 commune 2 ananga région konnana ani cercle konnana. Amo kriso de don. Mais na temano ka kuma do la me cour d'appel ko kuma me. Mais est-ce que ame tawru nyama chogumna yere bitani ga sebe dama kachi sebe wal mai kala ni sebe men ye planti ni reketu ye bitano re no. Yuka wuli doronga tani wal mani avocat bi bolo bo baraki. Est-ce que o chogo kele na maw be se ka wuli kata cour suprême nyama wal ma wala sa ika le la soro be temete mesra di mon fait. Bon, cour suprême ka bara tableau la for de fin folombe o ye critique o be kiru tige flana o be akilla di jamana nyamago ma donc mu ye critique sray ni kiri kala tribunal la wala kara cour d'appel la ni mami ma jenaye ni mun ko bon sharia kiri tigara sira mu fe sharia ma fo o tigi o be la yinike katani dossier cour suprême na wala o ta papier do la do tribunal la wali cour d'appel la en ba fo ma ko pourvoi no yo papier la do cour suprême betla kata kiri fesse kala je est-ce que je vais sharia fo mais muye mo ko kera chugo mina anteta sigo ko ka mais est-ce que charia fora kirina am critique au cas au pourvoi avec section administrative là avec section judiciaire là donc nos papiers là donna dossier bibla ta cour suprême na ambe au critique bon flana oui section administrative fana ka niveau là ni ni décret do na fo jamana nyamko mona décret muta ani arrêté muta ministre aya décret o ye président de la république aya on est premier ministre bon arrêté au ministre mais président de la république de principalement le décret ta donc na le décret muta na mata mo jimi srafe no ka jatila aya amake sharia kono o fona be la yinike wala fo ma ko saisine direct donc appel pourvoi bolen quoi là il y a la saisine directe au saisine directe koni o ke section administrative là o tigo bena requête de lado ka fo boni décret mutara ami fait ka awuli ka boy wala arrêté mutara ministre fait ami fait ka awuli ka boy ka dani daluni ka an ka jatela ate sharia kono donc au fin be o fo ma ko saisine directe bon section de compte fanana ni
nafoloko sera ni fɛn fɛ dépense minnu kɛra n'a ma kɛ sariya kɔnɔ wali ni vérificateur ye fana y'a ka rapport kɛ n'a y'a ye k'a fɔ yɔrɔ min na ɲagami b'a la a bɛ se k'o dossier bila ka taa section de compte la n'olu taara olu fana b'o fɛsɛfɛsɛ bon jamana fana mairie fɛn fɛn bɛ yen olu compte ani gouvernement ka service bonda gouvernement ka nafolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o compte ninnu olu ka waribon section de compte de b'o fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ kow kɛra jɛlenya kɔnɔ o kɔni o bɛ kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka olu ka baara yɛrɛ y'o ye san o san olu b'o baara kɛ mun ye avis ye ani consultation ye ni conseil des ministres bɛ yen yanni conseil des ministres cɛ projet de loi mun bɛ yen ani projet de décret o fɛn fɛn kan ka ta o papier bɛ bila ka taa cour suprême na u b'a fɔ mun ma assemblée consultative o bɛ cour suprême kɔnɔ section 3 in bɛɛ maa dɔ b'o la o présidé non par le vice-président de la cour suprême o b'a a ka hakilila di k'a fɔ bon a bɛ fɛ ka loi mun ta a ka ɲi a bɛ ɲɛ sariya kɔnɔna na wala a bɛ fɛ ka décret mun ta a ka ɲi sariya kɔnɔna na wala ni sariya ba tɛ bɛn parce que fɛn bɛɛ la constitution de fana bɛ bɛɛ sanfɛ donc i bɛ taa sɔrɔ décret mun don wali loi mun don n'o y'a sɔrɔ ani constitution fana tɛ bɛn cour suprême bɛ o signaler ani a kan ka ta cogo min na bon ani fana jamanakuntigi bɛ se ka ɲininkali kɛ ni administration problème dɔw bɛ yen a bɛ se ka ɲininkali kɛ cour suprême na o ka hakilila d'a ma o bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ cogo min na assemblée président au conseil des collectivités olu ani premier ministre olu bɛ se ka ɲininkali kɛ cour suprême na k'a fɔ bon loi mun na voté ani décret a ka hakilila ye mun y'a kan bon sariya bondaw fana bɛ se ka ɲininkali kɛ cour suprême na sariya tigɛ cogo la an bɛ fɛ ka nin kiiri kɛ nin kiiri b'an bolo an b'aw hakilila ɲininka est ce que an kan ka sariya kan ka taa nin sira in fɛ an kan ka kiiri tigɛ ka taa nin sira in fɛ cour suprême bɛ se k'olu fana bilasira o bɛ k'olu n'u ka laɲini ye a diyara n ye mais hukumu kɔnɔna na n'an ye jateminɛ kɛ cour suprême yɛrɛ ka kiiri tigɛ cogo la an bɛ deli k'a ye min ye tribunaux ye a kɛra tribunal administratif walima a kɛra tribunal de droit commun ye maaw bɛ don ka taa sigi ka kiiri lajɛ on dit que l'audience est publique n'an ye cour suprême ta k'a lajɛ n'a sɔrɔ kiiri bɛ tigɛ a yɔrɔ la est ce que o kiiri tigɛ cogo danfara dɔ bɛ ani olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ tribunaux la ka se cour d'appel ma an b'o audience ye cogo min na que ça soit en matière civile en matière commerciale en matière criminelle en matière correctionnelle et autres bon cour suprême niveau là bon fɛn baara bɛɛ bɛ kɛ ni papier de vu que la procédure est essentiellement écrite o la caman b'a la i b'a sɔrɔ avocat bɛ dossier la olu de bɛ sɛbɛnniw kɛ n'u ye sɛbɛnniw kɛ k'a bila ka na dossier bɛ di juge mun ma conseiller mun ma ale bɛ o conseiller bɛ sɔrɔ k'a ka rapport kɛ n'o rapport kɛra ni volet civil don wali pénal wali la dossier bɛ taa di procureur ma o fana b'a ka conclusion kɛ o la kiiri bɛ sɔrɔ ka boloda ni kiiri bɛ boloda donc minnu ye kiiri ɲini olu bɛ na an n'u ma ye u ka sɔnnalibɛnbaw minɛ n'o ye ka avocat ye olu bɛ na kiiri kɛnɛ kan jama kɔni o yamaruyalen don ka na kiiri kɛnɛ kan mais mun ye section de compte ta ye en principe minnu concerné don u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ko chambre de discipline budgétaire donc nafoloko fɛn min kɛ en principe a ka ca na mɔgɔ minnu concerné don olu de bɛ wele bon mais tɔ ninnu na jama kɔni yamaruyalen don a bɛ kɛ salle kɔnɔ jama bɛ se ka na i sigi ka kiiri lajɛ section judiciaire o section administrative kiiri bɛ kɛ salle ba de kɔnɔ salle in maa min bɛ se ka don a kɔnɔ a bɛ se maa 200 ma donc u bɛ t'u sigi ka kiiri suit. Monsieur le secrétaire général nin yɔrɔ bɛ anw nafa kosɛbɛ bari maa caman bɛ yen nɔ an ka laɲini ye nin kɛnɛ kan o de ye bɛɛ ma sariya kalan n'i ye kalanna cogo o cogo n'i ma sariya kalan o fana y'a dama kuma wɛrɛ ye o y'a dama ko wɛrɛ ye ale audience la est ce que débat b'a la i n'a fɔ an b'a ye tuma min na en matière civile ou en matière pénale an ka da o fila ma en matière civile ou en matière pénale est ce que ni jama donna k'a lajɛ est ce que débat ye contradictoire ye débat b'a la kiiri bɛ tigɛ mɔgɔ 3 de fɛ ani tribunal ta tɛ kelen ye mɔgɔ 3 de bɛ kiiri tigɛ mais min fana fɔ k'a jɛya kiiri tɛ se ka daminɛ cour suprême na
a bɛ daminɛ tribunal la ni tribunal ye kiiri tigɛ ni dɔwɛrɛ t'o kɔfɛ kiiri mun dɔwɛrɛ t'a kɔfɛ o de bɛ taa o kiiri bɛ taa kɛ cour suprême na ni tribunal ye kiiri kɛ sisan dɔw bɛ yen domaine dɔw bɛ yen n'u ye kiiri kɛ appel tɛ se ka k'a la tribunal ka kiiri dɔw bɛ yen appel tɛ se ka kɛ mun na olu bɛ taa fɛsɛfɛsɛ cour suprême na k'a fɔ ko aya est ce que sariya bolila a ɲɛma a ma boli a ɲɛma cour d'appel fana n'o ye kiiri mun tigɛ ni aya partiw fɛ a ma kɛ sariya kɔnɔ olu b'a ɲini ka pourvoi kɛ sigi bɛ taa k'o kiiri kan maintenant ni dossier dira conseiller ma conseiller b'a ka rapport kɛ mais dossier instruction de bɛ kɛ fɔlɔ ka partiw ɲininka u b'u ka sɛbɛnniw kɛ ka na n'u y'u ka sɛbɛnni kɛ ka na conseiller b'a ka rapport kɛ audience don o rapport de bɛ kalan mais kiiri bɛ tigɛ mɔgɔ 3 fɛ kelen ye président ye ani conseiller 2 donc ni kiiri ni conseiller y'a ka rapport kalan maintenant kuma bɛ di avocat ma olu fana b'u ka kuma fɔ ni avocat tɛ mun bolo n'a yɛrɛ tigi de nana kuma bɛ d'a ma a b'a ka kuma kɛ mais kuma in i ye mun sɛbɛn papier la i bɛ segin o de kan k'o fɛsɛfɛsɛ donc i man ka fɛn fɔ i ma mun sɛbɛn i ka papier la i ka laɲiniw na i ye mun sɛbɛn ani i ye sariyasu minnu fɔ k'a fɔ ko olu ma lasabati olu ma bato i ka dawulu ninnu i ka dali ninnu i bɛ kuma olu de kan o b'a sɔrɔ i y'olu sɛbɛn i ka papier la donc ni kuma n'olu kan ka kuma bɛ sɔrɔ ka di procureur ma ni matière civile ou commerciale matière civile pénale ninnu don kuma bɛ di procureur ma ainsi de suite maintenant ni tribunal section administrative don olu ta la u b'a fɔ olu ma ko rapporteur public kuma bɛ d'o ma ni rapporteur public kumana kuma yɛrɛ t'o kɔfɛ wali ni procureur kumana kuma yɛrɛ t'o kɔfɛ donc olu man'u ka conclusion kalan o la jaabi don bɛ sɔrɔ ka fɔ a bɛ se ka kɛ jaabi bɔ a don bɛɛ wala a bɛ se ka bɔ waati yɛrɛ o ye taabolo o de ye procédure ye à la matière a diyara n ye mais an mako bɛ yɔrɔ min na o de ye est ce que bɛɛ bɛ se ka cour suprême lasɔrɔ wa parce que an y'a ye min ye danfara ye ale ni sariyabonda dɔw ni ɲɔgɔn cɛ an y'a mɛn an ma deli k'o reçoit fɔlɔ mais mun ye cour constitutionnelle ye an y'a mɛn k'a fɔ i tɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa olu ɲɛma mais aw ta la jamanaden yɛrɛ bɛ se ka wuli ka taa yɛrɛ n'a kɛra pourvoi i da sera pourvoi ma mais min ye concours ko ninnu ye concours la dɔw nimisi tɛ wasa u b'a fɔ ko namara kɛra a la o tigilamɔgɔw u bɛ tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ walima u bɛ se ka taa cour suprême na directement ni concours o bɛ se ka na cour suprême na parce que ministre de bɛ jaabi bɔ n'u ma jɛ ni jaabi ye u bɛ taa cour suprême na u ma dali mun b'u bolo u bɛ na n'o ye o kiiri bɛ kɛ section administrative la bon cour suprême jamanadenw bɛ se ka laɲiniw kɛ jamana faamaw bɛ se ka laɲini kɛ cour suprême na cogo min na jamanadenw fana bɛ se ka laɲini kɛ yen o yɔrɔ de b'u ni cour constitutionnelle cɛ cour constitutionnelle ta ni élection ko ninnu bɔra la jamanadenw tɛ se ka laɲini kɛ mais hali o yɛrɛ fana na constitution kura mun votera yɛlɛma donn'o na ni loi votera ni jamanadenw y'a ye k'a fɔ loi in a b'u ka jo sariyaw minnu na u bɛ se ka a fɔ ni kiiri b'u kun kan tribunal la wali cour suprême na wali cour d'appel la k'a fɔ bon loi mun votera n'u bɛ fɛ k'a boli ka loi in ani constitution tɛ ta jamana sariya sunba a n'o tɛ ta a n'o tɛ bɛn olu bɛ se k'o kuma fɔ n'o kɛra kuma bɛ yɛlɛ ka se cour constitutionnelle ma olu fana b'o kiiri tigɛ maintenant o ye constitution kura taabolo mais an ka baara kɔni na jamana faamaw o jamanadenw olu bɛɛ bɛ se ka n'u ka laɲini kɛ mais e mun bɛ laɲini kɛ a k'a sɔrɔ i ka nafa b'a la a k'a sɔrɔ i ka nafa b'a la parce que ni e ma concours kɛ e tɛ se k'a fɔ ko concours kɛcogo man ɲɛ ko ka segin k'a kan fo k'a sɔrɔ e yɛrɛ de ye concours kɛ e yɛrɛ ye concours kɛ mɔgɔ dɔ sigilen kɛrɛfɛ dɔrɔn o tɛ se k'a fɔ ko concours ma kɛ diya la ne bɛ wuli n bɛ taa cour suprême na n bɛ taa fɔ ka segin k'a kan e tɛ se k'o kɛ parce que e se ma ye concours a diyara n ye monsieur le secrétaire général halisa an ka bi sigi kɔnɔna na an b'a fɛ k'a dɔn an bɛ babu min ka bi o de ye cour suprême yɛrɛ ka baara ye les missions de la cour suprême du Mali est ce que ninnu bɔlen kɔ a la mission ba yɔrɔ bɛ yen nɔ minnu bɛ
cours wɛrɛ bolo wa dama se yɔrɔ mun bon les missions ouais mission caman bɛ yen bon an kɔni sera an ye a bakuruba fɔ mais cour suprême ka baara n'i ye section judiciaire ta dugukoloko kiri o bɛ se ka na furusako kiri bɛ se ka na adoption ko kiri bɛ se ka na bon tiɲɛtako kiri o bɛ se ka na bon ni papier ladonna n'a sera pourvoi sera section judiciaire la donc ni o kiri ninnu de don bon kiri application exécution bɛ jɔ fo ka taa section judiciaire kɛ ka o kiri kɛ donc arrêt mun bɔra cour d'appel la a tɛ se ka lanwaleya tant que section judiciaire ma kiri kɛ n'o y'a sɔrɔ état de personne n'o ye furusako ni denw ka fɛnko ye wali dugukoloko kiri don wali tiɲɛtako kiri don donc kiri bɛ sumaya cour d'appel ka baara o tɛ se ka décision o tɛ se ka appliquer cour suprême cour d'appel ye ara min ta o ara bɛ o exécution bɛ jɔ o baara bɛ jɔ fɔlɔ fo ka taa cour suprême kɛ ka hakilila di bon ani fana cour suprême bɛ yɔrɔ dɔ la fana a bɛ jɔda dɔ la ni minnu ye officier de police judiciaire ni officier de police judiciaire ye minnu bɛ enquête ni fɛnw kɛ n'u nɔ minɛnen don k'a fɔ u ye ko dɔ kɛ a tɛ bɛn sariya kɔnɔ ni chambre d'accusation n'o ye cour d'appel chambre d'accusation n'o ye ɲangata mun ta k'o sɛgɛrɛ n'u ko k'u ma jɛn n'o ye u bɛ se ka se cour suprême na u ma jɛn n'a ye ka da dalu mun kan n'o dalu bɛ se cour suprême bɛ tila ka o ko fɛsɛfɛsɛ u ka jo d'u ma n'o y'a sɔrɔ jo b'u bolo sariya mun fɔra u fɛ n'o y'a sɔrɔ o batura n'a ma bato bon ani fana ni kiri fana na ni juge fila bɛɛ ko i bɛ fɛ k'a tigɛ problème kelen taara di mɔgɔ fila ma ni pour que k'a dɔn mɔgɔ min kan ka kiiri tigɛ o dossier bɛ se cour suprême na an b'a fɔ o ma règlement de juge bon ani fana ni kiiri fila tigɛra kiiri kelen tigɛra mais tigɛko fila la kiiri kelen tigɛko fila o fana bɛ se ka kɛ fili bɛ se ka kɛ baara kɔnɔ dɔ b'a kiiri tigɛ dɔ yɛrɛ b'a tigɛ a bɛɛ ye kiiri kelen ye bon o b'a fɔ o ma contrariété de jugement ou d'arrêt o kiiri fana o bɛ taa di cour suprême na cour suprême fana bɛ a lajɛ a kan ka to mun ta la a bɛ t'o la o bɛɛ ye cour suprême ka baara dɔ ye baara ka ca baara ka ca an bɛ jamana ɲɛmaaw bilasira jamana taabolo la sariya minnu b'u bolo ka ta n'o y'a sɔrɔ sariya ninnu ni an ka sariyaba bɛ ɲɔgɔn kan fɔ o tɛ kan fɔ o baara kɔni o fana bɛ kɛ donc a bɛɛ tɛ kiiri tigɛ dɔrɔn ye donc o de tun bɛ ne bolo ka fɔ a diyara n ye bi an bɛ yɔrɔ min na jamana in kɔnɔ a ka ɲi bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ niyɔrɔ dɔn sariya tɛmɛsiraw la i n'a fɔ an bɛ kɛnɛ kan cogo min na nin e yɛrɛ bolo bi est-ce que maa minnu bɛ na cour suprême ɲɛma ni avocat t'u bolo est-ce que bɛɛ bɛ gɛrɛ ka taa bon cour suprême ɲɛma a ka ɲi avocat ka k'i bolo parce que mɔgɔ min na k'a fɔ ko sariya ma bɔ a sira fɛ avocat de ye sariya kalan kɛ olu de b'a dɔn k'a fɔ nin de kan ka sɛbɛn nin man ka sɛbɛn nin de kan ka fɔ nin man ka fɔ bon mais mɔgɔ wɛrɛ mun b'a kalan kɛ i kɔni bɛ se ka na jamana t'i diyagoya an ka sariya t'i diyagoya f'i ka avocat ta mais a ka ɲi n'i ye avocat ta o de bɛ se k'i défend ka ɲɛ mais an kɔni tɛ da tugu ɲɛ k'a fɔ ko avocat t'i bolo jamana dɔw la ni avocat tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka na cour suprême na ka na papier ladon k'a sɔrɔ avocat t'i bolo mais anw ma diyagoya mɔgɔw kan mais a ka ɲi i ka avocat ta parce que ale de bɛ sariya dɔn kosɛbɛ sariya mun sɔsɔra ale de b'o dɔn ale de bɛ se ka kuma ɲuman fɔ ale de bɛ se ka fɛn caman sɛbɛn mais ni e yɛrɛ y'a k'i yɛrɛ a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ fɛ dɔ tɛ sariya ka taa sɔrɔ o ye sariya ye wali sariya fɛ e yɛrɛ fɛ sariya bɛ taabolo min kan i bɛ taa sɔrɔ o taabolo tɛ e fɛ sariya bɛ interpréter sens min fɛ i bɛ taa sɔrɔ e ka interprétation man ɲi e ka faamuya man ɲi sariya ko in na bon ni avocat don o kɔni a ka ca na dossier papier bɛ fɛsɛfɛsɛ parce que a bɛɛ ye papier la baara de ye kiiri don bɛ sɔrɔ papier la baara de kɛra fɔlɔ ka bɛɛ bila i kɛ ka na n'i ka dalu ye o papier sɛbɛnw mana ban pewu de kiiri bɛ sɔrɔ ka boloda
ni avocat t'i bolo kuma man nɔgɔ kuma dɔ la. Monsieur le secrétaire général, an ye faamuyali caman sɔrɔ nin na halisa foli ni waleɲumandɔn an bɛ o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw filɛ ka aw sigi ka jamanadenw bilasira k'u kalan sira dɔ de la mais ni an ye jateminɛ kɛ ni Cour suprême y'a ka arrêt laban di ka kiiri dɔ tigɛ ka jaabi dɔ di o jaabi yala o waleyali o ye bɛɛ lajɛlen ma wajibi de wa? Ni Cour suprême kɔni ye jaabi di jamana ɲɛmaa ma o jamana denw ma o bɛɛ o jaabi o kan ka waleya jamana yɛrɛ sariya yɛrɛ bi jagoya i k'o waleya i k'o bɔ a sira fɛ a mana k'a fɛn fɛn jaabi mana bɔ Cour suprême na o exécuter ye jagoya ye donc sariya la o ye jagoya ye bon ni mun m'a waleya ni a tigi y'a ye k'a fɔ ale ye kiiri ka ɲɛ mais ale ka kiiri jaabi ma se ka waleya donc a bɛ se ka papier ladon Cour suprême na n'a ye papier ladon k'a fɔ a y'a jaabi mun sɔrɔla a ma lawaleya o bɛ taa di Cour suprême ɲɛmɔgɔba ma o fana bɛ jamanakuntigi ladɔnniya ni ko in bɛ ministre dɔ de bolo o fana bɛ ɲininka k'a fɔ o fana b'a fɔ o ɲɛna k'a fɔ bon jaabi mun bɔra i jija a ka lawaleya a ko bɛ ministre so mun kun kan maintenant o ye ni kiiri bɛ jamana yɛrɛ kun kan mais ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ huissier bɛ taa baara kɛ mɔgɔ tɛ se ka huissier bali k'a ka baara kɛ donc ni jaabi laban dira a bɛ di huissier ma mais mun ye kiiri gagné o de bɛ papier di huissier ma huissier bɛ sɔrɔ k'a ka baara kɛ. Monsieur le secrétaire général ni yɔrɔ diyara anw ye kosɛbɛ parce que an bɛ yan nɔ ka aw dɛmɛ baara la sani an ka se aw ma kuma dɔw an ka tɛmɛsiranin dɔw dɔn n kan ka taa nin fɛ n man ka taa nin fɛ n'i y'o dɔn a ka ca Ala fɛ kuma caman ni kɛlɛ caman bɛ kɛ kiiriko la a dɔw bɛ se ka nɔgɔya dɔɔni anw ka dɛmɛ sira ye nin ye mais an kɔni bɔra dɔ kalama ni a tigilamɔgɔ gagnera dugukoloko la a gagnera ka daminɛ instance la ka na cour d'appel la ka na se Cour suprême ma juge bɛɛ ye tiɲɛ de ka tila ka jaabi laban de k'a fɔ effectivement i ta ye nin yɔrɔ ye dawulu bɛɛ dira mais k'ale dɛsɛlen don k'a ka décision in exécuter k'a lawaleya walasa k'a ka so jɔ ko dɛsɛ kɛlen don k'o kɛ ale yɛrɛ bolo. Aya n'a y'a sɔrɔ kiiri de bɛ ni maa dɔ de cɛ donc huissier de kan ka baara kɛ huissier b'a ka baara kɛ o ni sariya mɔgɔw bɛ taa ni mɔgɔ de y'a bali ka so jɔ o y'a bali ka da dalu min kan o b'o de fɔ sinon ni kiiri tigɛra ka ban o y'a bannen segin tɛ k'a kan suprême kɔrɔ yɛrɛ y'o ye olu de bɛ bɛɛ sanfɛ n'u y'a bila laban mun na kiiri bila yɔrɔ min na o y'a bannen dɔwɛrɛ kiiri yɛrɛ t'o kɔfɛ donc ni kiiri banna ka ban exécution kɔni o ye huissier parce que justice la bɛɛ n'i ka baara don juge tɛ taa terrain kan ka taa fɔ ko bon n ye kiiri mun kɛ a y'a lawaleya a ye a tigi jagoya ka bɔ yɔrɔ la wali ka nin kɛ tan huissier ka baara de y'o ye ni gɛlɛya yera la ale bɛ se ka na procureur yɔrɔ la ni décision mun kan ka taa n'u kan ka maa d'a kan u bɛ maa d'a kan i n'a fɔ finitigilakaw u b'olu d'a kan ka taa ka ko fɛn waleya. A diyara n ye monsieur le secrétaire général bi babu nɔgɔyara ka kɛ ni waati min y'an bolo ɲininkali caman bɛ n bolo mais n'Ala sɔnna don nataw la nin ye siɲɛ fɔlɔ ye an na to ɲɔgɔn bolo min bɛ kɛ sababu ye an n'a lajɛ waati nataw la min ye da sera baarakɛyɔrɔ dama dama min ma a kɔnɔ section administrative section judiciaire section des comptes ninnu bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn mun bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la tɛmɛsiranin mun b'u la an nafa bɛ an mako bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen haka ja ka se greffe yɛrɛ ma voilà greffe nafa min fana b'a la don nataw la a ka d'an ye n'Ala sɔnna an ka to baara ɲɔgɔnya la walasa an ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn bi ka babu kuncɛ e bɛ welewele jumɛn lase sariya baarakɛbagaw ma an jamanadenw ma ni anw ye justiciable ye i bɛ welewele jumɛn lase ma a b'a fɔ min ma ko la bonne distribution de la justice walasa bɛɛ lajɛlen ka sɔn an ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'o lawaleya. Bon kuma lasurunya la bon yani ka welewele da fɔlɔ greffe an panna o yɔrɔ kunna mais papier bɛɛ bɛɛ de bɛ don greffe la n'i nana k'i bɛ requête kɛ papier fɔlɔ de bɛ se greffe ma ni kiiri banna fana olu de bɛ jaabi laban sɛbɛnni di donc olu ka baara ye olu de bɛ donda la olu bɛ bɔda la
bon mun ye welewele aya jamana bɛ yɔrɔ min na kiritigɛlaw jamanadenw bɛɛ kan k'i wasa don kiri tigɛ cogo ɲuman na n'i y'a mɛn kiritigɛla ɲuman jamanaden ɲuman don parce que a b'an k'a ka kiritigɛla jamanaden don n'i y'a mɛn jamanaden ɲuman fana kiritigɛla ɲuman don ninnu fila olu de ye ɲɔgɔn tala ye ni jamanadenw fana sɔnna ka sariya bato u b'a fɔ min ma citoyenneté ka sɔn sariya ma a bɛ kiritigɛla fana ka baara nɔgɔya bolo o de la o hokumu kɔnɔ 2023-2024 rentrée judiciaire an y'o thème kɛ justice et citoyenneté dans le Mali nouveau parce que an bɛ fɛ ka jamana in ka jɔsen kura dɔw ta ka taabolo kuraw ta ka yɛlɛma don jamana in taabolo la fɛn minnu man ɲi k'olu redresser olu la jamanadenw niyɔrɔ b'a la juges yɛrɛ niyɔrɔ b'a la donc pour que baara in a bɛ se ka kɛ kunnawolo ye ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la an bɛ mun ɲini jamanadenw fɛ u ka sɔn jamana sariya ma sariya sɔsɔ a tɛ jamana si bɔ nɔgɔ la jamana o jamana ni sariya tɛ yen ni kiri tɛ yen k'a fɔ fo mun ka di ye n b'a kɛ o jamana tɛ taa ɲɛ o de la justice ka jɔyɔrɔba de bɛ jamana ka développement na i mana jamana développement ta cogo o cogo ni ɲinɛ kɛra justice ka baara tɛ ɲɛ jamanadenw fana jɔyɔrɔ fana b'o justice in na donc an bɛɛ de bɛ kulu kelen kɔnɔ n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca na kuma caman min fɔ faamuya bɛ na an fana an ka dayɛlɛlen don an tɛ mɔgɔ bali ka ɲininkali kan na ni presse sera ma n'o y'a ɲininka sariya taabolo la an fana ka hakilila mun ye an bɛ se k'o d'u ma o kɔni an ni jamanaden bɛɛ ka d'an ye an ka baara in kɛ jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la. A faamuna. A diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan bisigi ale de kun nana nin kan an ka whatsapp numéro ale bɛ aw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye waati nataw la aw bɛ ɲininkali minnu kɛ a bɛ waati janbɔ aw ye nin laɲini k'a fɔ min ye Cour suprême du Mali ye an kana n'u ye nin kɛnɛ in kan magistrat caman nana yan mais Cour suprême nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u kana waati tɛmɛnlenw na an ka lettre sera yen a ka ca ni san 2 ye bi mais bi ala y'a kɛ minnu bɛ yen nɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la an ye don min fɔ k'o d'a kan an mago b'aw la nin hakilina in kan hakilina kelen de don u filɛ ka jaabi bi o la maa minnu bɛ o kɔfɛ walasa ka yamaru di ka na o kɛnɛ kan a bɛ kɛ wajibi ye anw kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ nin ye jigiya dɔ ye kunun an ma nin sɔrɔ mais bi ne ni aw an filɛ ka bɔ nin bɛɛ kalama an filɛ ka nin tɛmɛsira bɛɛ dɔn an tɛ minnu dɔn a la sariya kunda hali ni ma sariya kalan hakili la bamanankan na ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye nin faamuya an b'a jigiya k'a fɔ don nataw la an bɛɛ lajɛlen fana na kɛ sariya bonyabaga ye an n'an wajibi an kan ka sariya bonya ka fanga bonya min bɛ kɛ sababu ye jamana ana yiriwa ana taa ɲɛ sariya baarabagaw fana k'a ɲini u fɛ danaya ni tilennenya ni ladiriya u ka baara kɛ ni o ye sanga ni waati o la o fila faralen ɲɔgɔn kan siga si t'a la anw bɛ da la k'a fɔ jamana in sini nata a na diya k'a yiriwa ka basigi sabati a kɔnɔ ne b'a fɔ waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ whatsapp numéro ale bɛ aw ka bolo kan o la Cour suprême maa bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye présidence ni parquet général ye foli waleɲuman dɔn an b'a lase u ma an ma ɲinɛ gɛrɛfu kɔ maa maa bɛ k'e bɛ sariya baara la an ka jamana kɔnɔ foli ani waleɲuman dɔn o bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma ni aw tɛ yen foyi tɛ ɲɛnabɔ o la an b'a fɔ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ sariya don jɛmukan wɛrɛ kan whatsapp numéro bɛ aw ka bolo kan salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh.